Adjara. Ah. Oh, Linda. Ici. Lala. Dia usah. Alhamdulillah. Cuma baru berarti. Alhamdulillah ya. Mama. Action. Je peux témoigner, elle n'est pas baissée par la poro mokune bega boa. Sulja music. Dele kata be kati funde kuma kando si funde champion to kuni o jadi clear le do follow jetu kati moga ko me hina nyona ngabi hine to yara ode yene biga jena Ne tu malo ko jiye beta ne tu malo ko jiye beta ne tu malo ko jiye beta ho ja tu no ya beta tu no ya beta tu no ya beta. Dele kanda me kati funde kuma kando ti funde champion to buni o jani clear le do follow jetu kati moga ko me hina nyona bala kana kuma cha ante an na kute kuma bayeya nen nana kan ni kibara de fiye ni ke kan amne ibe ta datu kan datu san tante samu wanje parce que nena fosen clim de dia fagari quoi ah bon En rôle là quoi. on est na ku ife Oh, bon, be faire un ko ke trop du. bon ko ta la juste le chef de venir là Ah. ibe mine beta datu do tro Anga ngo fo ai mama fam to la parce que mu ngenye clim de na sa nanga ngo fo. Na fuma. Et kon ne tukum. Ah. lo bi Et les solutions do ke sa. Ere bolo. Anga solution do ke pour que anga ni. solution bon est-ce que solution même si la solution fait c'est la mu kene ya Et tout. mais Mais quoi que moi. Mais do fo. Bien, do fo. solution Ah ouais. la solution est dima Ah ouais. pour que vous kene Ah voilà. faut ça pour kene We have flancher là, ça que do puto, we have flancher là. Anga nani ko tia kwa, anga nani ko tia. Busu mama mandi balai kwa. voilà tu wo mu kene tu ne mo ne so kene Oh mais comment ça comment? Ou bien comment? donc nous que ça be faire à tout bien Oh, et ben comment? Dès qu'à do fodoro comment? voilà Yo sa pour le roma, am lo pour le roma. Na do ne be lewa di mama ko. ai ni ko tu sera Yo ta sa, là ai na me sa, ne ka la me ba. Ne di be wa kan ko. Amin ko. voilà ni be fini ko nga basa Yo sa, ai. kana ga kuma elenga tout ça il est 1 million dia bon mais ni ko ndatu parce que ne qu'elle était je fais bien là Et bon, ils se sont là. Oui, tiens, mais wa ke le bulu ya. Budi na be faranga na ka. Anga nani ko tia. ba ki wa ki men wa bi Ah non, wa ke me de. Ba fu. Budi ma be faranga. bi ko Ah oui, ko. Na drombo o fande ya. obi ko Ah oui. Eka no. Ko fande. wagen ko ina dro Voilà. da ke na fo ko imbana Wow. ina fo fuiti Ah oui, ni na ko bani wala. ah chai Voilà, mais en tela la. am nyoma bolo ouais Na ko mo wala. kana joro duo ke dro Voilà. kana joro ta ke duo we Voilà. bala Bon, gamme. na la sona ouais Ni maka foko ni ni ko bani, ngake ni ko bani ne. Eh, ne sura su nale. Ah. Mo ta ro ne polisu fu ne bina shin were de. Mais ah ne ko de wule, fo ne balaga wule kan chesiri. Ne ko de wule. Ijore mitanga chen fe. Pour que
solution dɔ bɛ sɔrɔ na n'o tɛ a ma ɲi quoi papa. Allo Fifi, ni ga wari in sɔrɔ i tun ye 75 niveau kuma fɔ n y'a sɔrɔ ouais ne tun m'a f'i ye ko n b'a ɲini i ye cogo bɛɛ la k'a d'i ma n y'a sɔrɔ walahi n y'a sɔrɔ su in na an bɛ ɲɔgɔn cogo bɛɛ la n b'a d'i ma Fifi Zoli bon walahi n y'a sɔrɔ t'inquiète kana jɔrɔ a kɛ n'a fɔra a b'i bolo n y'a d'i ma ka ban a bɛ n bolo n y'a sɔrɔ 75 n bɛ dɔ fara a m'a kɛ 100 000 ye k'a d'i ma ouais Fifi awɔ n hakili b'a la ouais problème t'a la ok donc an b'a kɛ ten su in na cogo bɛɛ la an bɛ ɲɔgɔn ye k'an bɛn nin ko bɛ nin ko kɔrɔ mais ne bala n bɛ nin ko sɛgɛsɛgɛ fo ka n bolo la kisɛ kan non nin tɛ se ka kɛ nin ka minɛ ka Fifi de mais n bɛ taa nin ko ɲɛɲini. Bon, tiens, tu m'as essayé de table parce que nous il est déjà 17h comme ça, tu vois. Donc, après moi, les matchs, je m'en ai fait Wadourou parce que c'est 25 à 100 000 de dirhams, donc on est Wadourou Tima. Donc, on a attendu parce que les filles ont fait nos sangs de filles. Alors, on a volontaire. Donc, on a été. Vraiment, c'est pas possible. Bonjour, tonton. Bonjour, tonton. Bonjour, tonton. Mijo, comment vas-tu? Ça va. Ça va? Dieu merci. Et moi, je suis là. Depuis l'année où tu fais quoi? Wallahi, ma fille, quand tu es là, il va faire ça. Wallahi, mais quand je suis là, je suis là. Au fait, je ne sais pas qui suis-je au juste. Eh, tonton, papa, je vais aller faire quoi? Je vais aller faire ah, vraiment? Mais je ne connais pas ce que tu as là. Parce que il va nous à tourner là. Et voilà quoi, il y a un accident que nous. Ajara. Nah. Oh, Nina. Listen. Lala, bega usa. Alhamdulillah, cuma baru berarti. Ala kan lafiya. Oui, mais voilà, on est mamie femme, c'est que comment se fait-il que mon bibi na mes générations minabi, avec les minabi, mon bibi c'est accident de chodi, que papier teye ko. Akira to na fana to papier ko te sai. Samne baba anyi foto ko na ko mobile bina dinga de konnala. Wala ke nega do ko meno. Bonjour. Ça va bon nega de konnala. Bonjour Tif. Oui, bonjour. Ça va, petit frère? Ça va, alhamdulillah. Tout va bien? Oui, ça va? Ça va bien, oui. Ah, il y a des gens qui parlent là. Voilà, mais parole. Monsieur, ça va? Un accident de déroulement avec le nyafana, comme comment il y a comment continuer. Donc, et beaucoup, on oublie que c'est la négative. Alors, oui, ça m'a la boule. Papier ni fait une bête pour la mobile qu'on a la mobile qu'on dit là, dis-moi, on a déjà. Donc, grave, la carte, c'était quoi, un point ou bien c'est quel type de truc? Un point, il y a là. Non, il y a quoi. Hein? Oublie bien à dire quoi.
En fait, il y a la tique. Voilà, grand frère, non, moi, c'est la couille. Ah, grand frère, vous m'avez sauvé la vie alors. Effectivement. Ah, on est Tchèque, on est Barati. Finalement, c'est qu'à tout double. Donc, à découvrir ça. Mais en plus, ça m'a ouvert tout ça. Dans ces 2 jours-là, vraiment, m'a fait qu'il faut. Et voilà, c'est la grande tabaraka la main. Et quand est-ce qu'on a? Il faut 2 jours là-bas, vraiment, entreprise là, il va la tabaraka. Oui, ça va qu'on a fait pour le ça. Quand il faut. C'est la moindre des choses. Il y a mis qui l'a connu, Fana. Barakero là. Tarakito, et puis, il y a un magasin qui est bon. Bon, il y a fallu. Non, grand frère, laisse-moi. Il va donc. Quand tout ça fait ça, on a des défis là. C'est-à-dire que n'importe quoi vous avez entreprise in colabi. Ah on va défaut. Parce que n'est à Kenya ready. Même IMI faut un coup. Même si c'est avéré. Qu'il faut que tu nous. Mais n'était pas le moment de donner rani out there. Parce que maintenant que tu peux avoir des mécanismes out de ne sauver. Donc ne c'est font faire à cette entreprise in nauli. Dans la zone de Menake. Mais grand frère ne peut m'y faire. Tiens, Kassabali. Ni méthode SV comme il fait dans pour nous par exemple là. Il a tout appliqué vu que ni bega dossier au Bembo déjà mais c'est petit frère s'il vous plaît les afficher la méthode in tui. SV ko yanga tui. Ça demande beaucoup d'argent. Amé ni wati mona yere balas. C'est des années là. Entreprise bi fight là. Et na na remplacer pour que ga entreprise la kuraya. Ayo bega solution. Là, il faut que vous SV demande beaucoup d'argent. Oui, grand frère, je sais. Mais pardon, nous avons un dossier analysé déjà. Donc je sais que, s'il te plaît, toi, SV, il est de faire la SV, il met quoi. Alors que c'est la prochaine. Non, on a le point. Non, c'est pas vrai. Soulja Music. Hey, comment? Anche, ça va? Kogai? Ah ouais, ici. Nasi kerada uma. Ya ye jamana mɔgɔ baw ye. K'aw ye jamana mɔgɔ baw ye. Baasi foyi t'i la? Baasi foyi tɛ. Aba. Dɔɔni. Cɛ i tunna kan bi dɛ. Bala. N'an ma kɛ tan a man ɲi dɛ. Bala. N'i y'a san joli ye ne bɛ taga segin la fɛn kelen da la e bolo. O tiɲɛ. E y'an bila ka muso labɔ. An y'o labɔ tile kan dere. Waaw o kɛra. Bon bɛn kɛra fɛn min kan k'i b'o di anw ma. I y'o ɲɔgɔn di k'a di fitini. Ne ka essence sɔngɔ yɛrɛ bɔr'o la joli bɛ sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye dɛ. N'a fɔra 1000 na e ye 40 di. Ka to ka wari tɔ di dɔɔni. Wari tɔ kun tɛ 200 yan. O 200 fana na i ye min di k'a di o fana ma tɛmɛ 20 kan yɛrɛ. Halisa wari tɔ b'i la. O tiɲɛ. Nin y'a san joli? Wa dɔ kɛra minɛ an ka tiɲɛ fɔ dɔ kɛra. Ah bon Bala. Ouais. Ne bɛ na fɔ i kɔ yan. I ka gardien bɛ manamanakan fɔ ma. Bon bi ta kɔni ne tɛ bouger n ka wari kɔ. Oh problème t'a la. N'i ka kuma faamu. Ala ko tiɲɛ dɔ kɛra minɛ mais hali bi sa ne bɛ de deli. I bi jɔ nin wagatinin ka tɛmɛ. I bɛ tile 2 nin di yan. Ni Ala sɔnna ma wari tɔ n b'a bɛɛ d'i ma. Bala. Olu kuma n tɛ don ne kulo fɛ bilen yɛrɛ. Cogo di? Dɔ kɛra in bɛɛ la. Ne ye denbaya tigi de i n'a fɔ e. Ouais. Donc ne tɛ se ka taa n ka wari kɔ bi. Awɔ. Cɛ o ma cun bi. Ka cun. N'a ma sa e ka ne lamɛn wari ko problème t'a la mais n b'i deli i bɛ tile 2 nin di yan dɔrɔn sini ou bien sinikɛnɛ nana sɔnna i ka wari dafalen ne b'a d'i ma problème foyi t'a la. Ne bɛ ka min fɔ i ye e tɛ ka mɛn. N ko ne ye denbaya tigi de i n'a fɔ e. Ayi n'i ka kuma faamu sa n'i ka kuma faamu komi n ka wari dɔw de kan ka na n b'o de b'a kɔnɔ o tigi yɛrɛ kan ka wele n yɛrɛ sigilen tun bɛ k'olu de b'a kɔnɔ sa e nana n sigilen sɔrɔ k'olu de b'a kɔnɔ n'o kun nana dɔrɔn n'o kun bɛ taa affaire dɔ de la quoi pour que n ka wari nin bɛ fɛngɛ quoi. Ne kɔni ka wari di ne ma n'o nana i b'o don wo wɛrɛ kɔnɔ in na. Ayi wari kan ka minɛ o de la quoi k'a d'i ma quoi i m'a faamu wa. Bouge pas. Ayi o kuma ne y'a kɛlɛlama ye bi
o ma il nana bala kama bi o la quoi ça va être dans les gars yɛrɛ tɛ quoi nga taga segu caya la ko jugu bala san joli joli amena munumunu fɛn kelen da la mais ne ma fiya ta un me balo mais diɲɛ fana ni ne ou bien diɲɛ fana ni ne bon problème t'a la sa comme i bɛ k'i fɛngɛ ne b'a n b'a début k'i kun i m'a faamu n'o tɛ ne tun kan ka fɛn wɛrɛ de kɛ sisan bon n'a fɔra ko ne kun n'o wari fana début k'i kun a ma nɔgɔn quoi i m'a faamu affaire de ne mago bɛ n ka wari de ya mais o tuma e mago ka ɲɛnabɔ sisan ne fana mago ka sa a problème t'a la n b'a début k'i kun mɔgɔ bɛ se ka nin mɛn san joli joli taga segin o teliya i ka téléphone na voilà bon n ye misali sɔrɔ ahɔ ha ne yɛrɛ ma fu siri fɔ bon ne bɛ taa ne na kun kun y'o de ye ouais a ka ɲi c'est bon donc quand même n'a fɔra ko fini fatanama kungo mun kun tɛ da la depuis ne yɛrɛ bala ye wari sɔrɔ dɔrɔn ne ni kungo tɛ ka ban ma fosi de faamu ne ni kungo yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na sisan non ni gɛlɛyara nafololama ma kungo mun sɔrɔ ma n fatanama ma kungo mun sɔrɔ fo n kelen ka wari sɔrɔ o kungo kelen de bɛ da la ma fosi de faamuya o la ouais bon c'est bon avec un tour de la connaît bon. Qu'est-ce que cela veut dire? Hein? Mais attends ne dalen ya qui bloque au cabinet do je ngona abina ta nini tu vas chercher pas là-bas hein jaga tu m'as bien wala monsieur mais ta kale de do ne mon kofi chere la ni de do yere ini ba te to ya ayi shweni ne te geni shweni yere ayi tonton ko te kenga so tonton mais qu'est-ce que cela veut dire tonton hein o te atikete sa non Maribou no de do ale na ba ube tayro ni wo o te yere se ka ke e balmo de do ati se ko gen tonton tonton ni te geni non shweni te kuno nga so kono an bɛ se ka mara cogoya wɛrɛ la muru ni tɛ kelen ye non qu'est-ce que cela veut dire ɲɛnama d'a kun sinon non jeune kɔni o tɛ denmisɛnnin jogo ye mais an ka lajɛ ci ɲɛma jɔlen na k'a ɲɛɲini ka ɲɛ qu'est-ce que cela veut dire i bolo de ye dusuba a jara denmisɛnnin ni suɲɛni ma kan dɛ e ɲɔgɔnna mɛlɛkɛni d'ailleurs u ka taa ayisa ale na ba ka taa yɛrɛ tonton ne yɛrɛ de b'i deli a kɛ ala yɛrɛ de kama i ka kɛ balimaya mun bɛ i n'u ni ɲɔgɔn cɛ i ka sabali i k'a to yen i y'a mɛn u tɛ to yan koyi u bɛ taa de u bɛ taa ne tɛ jɛni suɲɛ ni mɛlɛkɛni fitinin k'a fɔ k'a bɛ a ka diɲɛlatigɛ daminɛ ta ni suɲɛni non a tɛ se ka to yan u tɛ to yan u bɛ taa de n'o de fiyɛ u ka taa n'o t'a la sa. Moga come hina nyona ngabi hina to yara ode yene biga jena ne tu maloko jiye beta ne tu maloko jiye beta ne tu maloko jiye beta ho ja tu no ya beta tu no ya beta tu no ya beta Iglo dai le kanda me kat tifun de kuma kando tifun le champion to guni o jeni